fana ma minnu m'a sɔrɔ parce que Kacim baara tɛ ka kɛ dɔrɔn ko yɔrɔ donna aw kan i n'a fɔ sapeur pompier o tɛ quoi jateminɛ de bɛ kɛ i bɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ préfet bɛ yen ou bien sous préfet bɛ yen ou bien maire bɛ yen olu bɛ bila ka baara kun fɔlɔ kɛ k'a dɔn gɛlɛya sera jɔnni ni jɔnni ma n'o fana papiers nana o bɛ taa di ministère de l'administration territoriale ministère de la santé ou bien ministère min bɛ concerné n'olu fana y'o lajɛ u fana bɛ ɲɔgɔn ye kɛ k'a fɔ bon ninnu bɛ an bɛna mun de kɛ ninnu ye baara bɛ sɔrɔ ka k'o kan mais o de y'a to an ye kangari da ba ɲumankɛ fɛn fɛn bɛ yen an ko u kana taa foyi kɛ n'an ma yamaruya d'u ma ka taa dɔrɔn ko nana ba ɲumankɛ la i bɛ taa fɛn min d'u ma an t'o dɔn o tɛ kɛ bilen ni gouvernement bɛ taa n'i bɛ fɛ k'i ka ɲuman kɛ a bɛ taa di gouvernement ka mɔgɔ min ma i bɛ t'i ka fɛn d'o ma o de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ n ye Musa ye k'o fɔ su in na télé la mɛnɛ voilà ko foyi tɛ tɛmɛ tuguni foyi tɛ kɛmɛ ka se ko ne ye ba ɲumankɛ ka wuli ka t'i yɛrɛ ma an ye kangari da dɔ in na ko n'a ma dabila an b'a gɛn ka bɔ yan nɔ aw a seginna rapidement parce que Mali tɛ ba tɛmɛ sira bilen ko i n'a fɔ président y'a fɔ cogo min kana ten dɔrɔn ko n bɛ ba ɲumankɛ la a ti ɲa i y'a faamuya donc an b'o o de hukumu kɔnɔ ministre so camancɛ fanga ministre so damadɔ sigira u bɛ ka baara ko ka chaque vendredi u kan ka ɲɔgɔn ye kɛ hali sini n'i ma fili sini fɛnɛ ɲɔgɔn ye b'u bolo donc jamanadenw ka bila kunkolo la ko jamana in a talen de don an bolo an dɛsɛ ko bɛ yen mais an tɛ ka ɲinɛ foyi kɔ parce que a bɛɛ tɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen mais a bɛ kɛ dɔɔnin dɔɔnin. ayiwa fɔ ma halisa dɔɔnin ma an ka taa na an bɛna sisan jamana yɛrɛ kɔnɔna na Tenza Watène kaba a ko kɛra kuma caman fɔra an ye fɛn caman mɛn nin wagati laban in na an b'a dɔn kɔni k'a fɔ armée bɛ labɛn ba la min dogolen tɛ mɔgɔ si la bi n'o y'a sɔrɔ ni tubabukalo salen tile 19 maa caman dusu kasira n'o ye bingali min taara k'an ka sɔrɔdasiw n'an dɛmɛbagaw kan ka caman bɔnɛ u nin na ka minɛnw caman tiɲɛ a dusukasi bonyana kosɛbɛ bi i bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye Tenza Watène ko la mun b'a duguma yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que hali Ukraine ka bɔli ka kuma ye mɔgɔw ma a faamu hali bi. Kasim i ka nin kuma diyara n ye bi n bɛ o de y'a kɛ ne bɛ to k'a fɔ n k'an bɛ guerre mondiale la mais kuma in tɛ se ka faamuya mais f'an ka an da don a la n bɛ fɛ maliyɛnw k'a faamuya ko ATT ka fanga a tiɲɛna parce que a y'i magɛrɛ Libi la wa Tenza Watène ko bɛ sen na depuis 2006 anw yɛrɛ ka président du conseil de CNT Maliki Diaw Maliki Diaw siɲɛ 3 de kɛ Tenza Watène a kɛra chef de poste ye a fana dara ka da Dj kan Tenza Watène Kasim Tenza Watène ye Algérie ka janfan de ye wa Tenza Watène Mali tun bɛ fara k'a daminɛ Tenza Watène de la Kasim Watène Mali ani Algérie ça ne vaut même pas 2 kilomètres i bɛ sen bɔ yan dɔrɔn i bɛ don yen Tenza Watène Kasim pétrole caman de bɛ Algériens ka pétrole ji da ka gɛlɛn ni pétrole ye Algérie k'a sababuya kɛ Tenza Watène ye ji pétrole da ka nɔgɔ Mauritanie k'a sababuya kɛ Tenza Watène ye Tenza Watène y'u ka ravitaillement yɔrɔ de Tenza Watène sanubɔ yɔrɔ de don Soudanais Éthiopiens ani drogue trafic de drogue trafic d'armes a bɛɛ tun bɛ kɛ Tenza Watène i b'a kalama Karafi m'a fɔ an ma Karafi ka consulat dayɛlɛ o san na Kidal a kɛra a ma kɛ a dayɛlɛ sɔgɔmada fɛ wulada fɛ a ma datugu u y'a ci bon maliyɛnw k'a dɔn ko depuis kuma jan ninnu bɛ fɛ ka bi ko tɛ quoi Tenza Watène ye Mali ka dernier recours de donc an tilalen INAFRAC donc Kidal kɛlɛ bɛ ka kɛ tuma min na objectif tun ye Tenza Watène de ye objectif ye Tenza Watène de ye o e ma ye Kidal minɛli nɔgɔyara an bolo o t'u ka problème ye o non non u y'o ye mais Kidal kɛmɛtɔ u bolila ka don Algérie Faransi ka service de renseignement de ye négociation kɛ Algérie fɛ k'a k'a to k'u ka tɛmɛ Katim o wagati kelen na octobre 2023 Faransi ka service de renseignement ani Algérie olu de tun bɛ ka rebelle ninnu former GAT ye dugu dɔ ye dugu min bɛ Niger Algérie ani Mali Mali frontière ani Mali tɛ Niger Algérie ani Libye GAT bɛ yen nɔ de maintenant u y'u former plus de 2000 olu de tun bɛ ka former k'u entraîner ka Tenza Watène kɛlɛ daminɛ maintenant ka Faransi ka mercenaires fara o kan
ka Ukraine ka mercenaires faro kan parce que mɔgɔ tɛ mun kalama Ukrainiens bɛ anw ka avion taasira dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan maintenant Russie tun bɛ ka kɛlɛ de Tinzaouatène c'était la démonstration de force comme aw taara Russie ta an bɛna a lajɛ n'aw bɛ se mun na donc le Mali a lutté contre l'OTAN tuma min na an bɔra Inafarak il y avait plus de 7000 combattants au bɔra Mauritanie kana plus de 3000 au bɔra Gat kana ani minnu bɔra Algérie kana parce que Tinzaouatène minɛli a bɛ Algérie ko ban de pewu parce que Algérie u b'a fɔ yɔrɔ b'a ko Algérie ko puissance b'u la u ka généraux bɛɛ bɛ drogue ko affaire de la Algérie yɛrɛ bɛ balo terrorisme de la donc c'est pour cela Malien bɛɛ ka bila u kunkolo la ko c'est à partir de Tinzaouatène u tun bɛ fɛ ka Mali tila sisan an kɛlen k'an bolo don o kɔrɔ an bɛ wo de dala sisan Kasim mɔgɔ tɛ mun faamuya u hakili bɛ mɔgɔ la an bɛ u dala de wo kɔnɔ k'u tɛ bɔ o deli de bɛ senna armée taara de ka t'i waga u dala u tɛ bɔ u bɛ sa yen armée fana tɛ bɔ yen ni dumuni dɛsɛra u la u bɛ fɛrɛ ka sa yen bon comme Algérie b'a dɔn k'ale ka terroriste ba bɛɛ bɔ o wo kɔnɔ o de kama Algérie ko ka territoire interdit anw na pour que k'olu bila k'o baara kɛ mais olu b'a dɔn hali n'a fɔra ko k'a kɛ o tɛ se ka kɛ o mais mun b'o bila o la i b'a ye ninnu filɛ nin ye kuma n'u ye aile politique dɔ sigi o b'a sɔrɔ o terrorisme bɛ dugu ma ka baara kɛ wa Kasim bɛ min fiyɛ na ni kɛlɛ in bɛ taa laban Algérie farali ma Algérie bɛ tila fila ye a bɛ tila fila ye ne de y'a fiyɛ na funu ye Mali to yen parce que Ala yɛrɛ ka hakɛ to Algérie to anw de jeli bɔnna ka Algérie ka indépendance d'a ma Mali ye o kɛ ni m'o to Ala fana t'o to i la hali ni fanga b'i la Ala b'i fanga ban Mauritanie u fana bɛ tila fila ye n'u ma fara Mali la wa tilali ma ban parce que dugu naani de tun kan ka tila la partition devait commencer au Mali d'abord ni Mali tun tilara n'u tilara o la Algérie fana tun bɛ tila Mauritanie bɛ tila Nigeria bɛ tila maintenant Mali ta bɔra la ni Ala sɔnna ma Mali ta bɔra la pewu donc Algérie bɛ ka taa fɛn fɛn kɛ conseil de sécurité la ni panga politique fɛn fɛn kɛ ka taa jamanaw nɔfɛ nin bɛɛ kun ye Tinzaouatène datugulen min b'u da la an'u tɛ pétrole sɔrɔ bilen aw kɔni tɛ se ka don tuguni maintenant ko pétrole bɔnnen de bɛ yen o tɛ se ka don i b'i ɲɛ jɔ pétrole la de a barikunba hali tɛ danya la Tinzaouatène ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn donc o de la ne ko maliyɛnw ma nin ye wagati ye an bɛɛ k'an ɲɛsin an ka armée dɛmɛ an ka bɔ kuma kuntan ninnu kɔnɔ n'an bɛ wuli an ka fɔ Tinzaouatène n'an bɛ sunɔgɔ an ka fɔ Tinzaouatène n'an m'an da an ka fɔ Tinzaouatène parce que Tinzaouatène sanu a n'a pétrole anw fana n'an wasa don o la don n'a nata la an tɛna a tun b'a f'i ɲɛna ko Mali ka Mitikara Jarati donc Russie bɛ sɔn ka ani Algérie ka teriya bila kɛrɛfɛ k'i poro Mali ka nin ko in na mais o bilara o Russie ka général dɔ taara fo Gat ka formation stoppé ka tila ka kangari don yen na ko si jamais n'a ye Mali attaqué an ma Mali attaqué a ye Russie de attaqué parce que désormais coopération militaire bɛ Mali ni Russie cɛ o signera ka ban an y'o signé yanni an ka bɔ session na parce que a fɔra an ɲɛna ko n'an ma nin signé ko kɛlɛ wɛrɛ bɛ nalen a bɛ nalen Tinzaouatène tun dɔnnen don a mɛnna mais mɔgɔw tun t'a dɔn ko kɛlɛ de bɛna taa n ko Maliki Jawo ye nin annonce kɛ a ka discours la ko a ma daminɛ fɔlɔ parce que an tɔ ye an bɛ taa jugu minɛ f'a ka yɔrɔ laban na ko on va bouter les terroristes hors du territoire du Mali a kɛra ka taa sigi a ka Burkina anw bɛɛ sigilen bɛ nin kan o anw bɛɛ b'a dɔn nin fɛn mun bɛ yen ayi ne y'ale sɔrɔ yen o voilà 2006 voilà an ɲɔgɔn sɔrɔ yen o y'a sɔrɔ Alamu Adi Ilienne voilà o ye Kidali gouverneur ye c'est à dire Kasim ne bɛ fɛ maliyɛn ka mun faamuya wallahi ko fila tɛ transition bolo Mali ko kɔ a dalen don kɛnɛ kan o politique ko kuma tɛ mɔgɔ ko kuma tɛ jamana in bɛ bɔ nin kɔnɔ cogo di parce que n'an ma bɔ nin na an bɛ ka fɛn fɛn ɲini an t'a sɔrɔ ayiwa mais fɔma Ukraine ka kuma in ka nin fɔ ka tila k'i sigi k'i jɔ a kɔrɔ Mali ka sɛbɛn ci Nations Unies na da tɛ ka don o la foyi tɛ ka bɔ a la donc min fɔra k'a fɔ ko u bɛ ka laɲini kɛ ka na kɛlɛ sinsin an fɛ yan a ko kɛra tiɲɛ ye sa quoi parce que mɔgɔ si ma foyi faamuya halisa diɲɛ seleke naani ma Ukraine jalaki o ayi Kasim ne bɛna mun f'i ɲɛna dɔ ko don la dɔ ko ne ma ko fa bɛ ne la ne ko n ko Ukraine guerre bɛ ka labɛn Mali de la i y'a fɔ yan yɛrɛ bon a don i y'a fɔ yan yɛrɛ caman ko fa bɛ nin cɛ in na ne bɛ fɛ ka mun faamuya yɛrɛfɔ man ne
Mais moi, j'ai fait la formation des questions de défense. Guerre géostratégique, géopolitique, on est donné qu'à la quoi. Ou un renseignement BR était boyant. Quand tu m'as fait un niquet d'orta et réunion que Paris bi 48 heures, mimbora la ma résultat d'ima. Ou bien infiltrer comme l'enfant n'a pas infiltré nous. Maintenant, n'est pas mon fiena. C'est la guerre entre l'OTAN et la Russie au Mali. On est bien depuis Koumadjan. Mali m'a plainte d'eau franchi kama kaya bolo minewa. O examiner na wa. O malaje. Mais mouna an koluma ko kene siga ngana ni prévu. Les preuves de la vérité. O tina ke mais en fait te foi duma. Parce que Dieu kena parce que no kera. Amérique ko be bo fien la franchi ko bo fien la. Quand tu ne veux mon fien la. Union européenne et réunion de ke. Que leur destin est lié à l'Afrique. Ou Marobe, on a pétrole, on a gaz, on est programmé l'endo que l'on a génétique garantie. Donc nous avons survécu en fait. Nous avons fait que l'on survit, qu'on bolote d'aucun. Quel est le ban? Donc moi je bloque mon que c'est une guerre de survie qui est engagée. Quand nous nous Marobe Mali là, les Maliens faut tiens. On m'a dit Malien là. Goni, on a un bel Sarah, on m'a dit Marobe là. Parce que moi, je suis Mali est combat de chien nous. Fait pas de chien nous. Et moi, généralement, je suis kumata. Kala gauchi. Mais chien joli ou be boka kalo wolonvla. Quand on a ça, ou bien jamana donga muruti jeli ka bo malien asa. On va juni mo kelen ça ya. Ay, mais faut ma bi. Ouais. Kɛlɛ in fana na min ye kunnafoni kɛlɛ ye an maliyɛn dama de bɛ ɲɔgɔn na koyi an yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na jamana wɛrɛ mɔgɔ fosi t'a la dɛ an maliyɛn dama de bɛ ɲɔgɔn na n'i ye réseau ta k'a lajɛ minnu b'a kuma fɔ minnu bɛ sekɔrɔma dondoli kɛ minnu bɛ dɛmɛli kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maa min don mɔgɔ minnu b'u kɔfɛ a bɛɛ dɔnnen arajo fara télé n'a journal la fɛn bɛɛ lajɛlen kan a bɛɛ maliyɛnw yɛrɛ dɔnnen don mais kati maa wɛrɛw tɛ dɛ mɔgɔ b'a fɔ ni ye dɔw ye b'a ko IBB k'a kɛ tan IBB k'a kɛ tan IBB kunna jara ale ye jamana den ɲumanw sɔrɔ wa o kɔfɛ fɛnɛ a fɛnɛ mesure dɔw ta min ni kulonkɛ t'a la IBB b'a ka mɔgɔw dɔn Kati ne bɛ mun f'i ɲɛna peut-être an ka militaires tɛ ka état d'urgence déclaré parce que u sɔnnen don u yɛrɛ ɲɛ an bɛ se kɛlɛ la mais o man kan an bali kan tɛ an lakana voilà état d'urgence filɛ a bɛ bɛɛ bila sous le drapeau yɔrɔnin kelen état d'urgence n'a y'a décrété an bɛ mobilisation décrété ka jeunes ta ka t'u former 3 mois ka kɛlɛ kunbɛn Kati ma an bɛ kɛlɛ de daminɛ na koyi daminɛ dɛ SNJ bɛ ka former fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ mais il faut maintenant trouver des points d'enrôlement jeunes fɛn bɛ n'u ka kɛnɛ k'u ta ka t'u former fɔlɔ u ka kɛlɛ ɲɛdɔn maintenant n'i y'a ye e bɛ manamanakan fɔ an tɛ état d'urgence de la dɔw bɛ argument dɔ ta ko état d'urgence ko investisseur tina an ka mɔgɔ bɛ investisseur la bi mɔgɔ tɛ ka investir yan mais non déjà yɛrɛ Kati diɲɛ mɔgɔ kan ka anw dɛmɛ an n'u bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani Chine bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani Russie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani Iran bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani Turquie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Corée ta o kɔni o ka nɔgɔ o bɛna kɛ ala tɛmɛ mun de b'anw jɛ fɛn jumɛn bɛ yen n'o tɛ sɔrɔ ninnu ka jɛ kɔnɔ maintenant an tɛ mɔgɔ ka gɛrɛ la tɛna fɔ mɔgɔ ɲɛna fana ko a don ta a bɔ ta i ka jamana bɛ tile min fɛ u bɛ taa o sira de fɛ olu b'o de nɔfɛ yaya olu t'a fɔ taa yan fɛ bɔ yan fɛ i kɛ ta olu t'o jate mais mun ne dabali n bɛ fɛ dɔrɔn mɔgɔ ka mun faamuya kɛlɛ in kun tɛ ko Asimi tɔgɔ koyi mɔgɔ t'o dɔn walayi a kun ye sini ɲɛsigi de ye Mali denmisɛnnin minnu bɛ nale sini i da sera kuma ma sisan sini ma an ka baara kɛ n'o ye Kati e ka jateminɛ san 30 est-ce que an ye baara kɛ maliyɛnya yɛrɛ kan bon tant que an ma baara kɛ maliyɛnya kan an bɛ fu de la c'est à dire maliyɛnya kɔrɔ ye mun ye hɔrɔnya in ye mun de ye danbetigiya in ye mun de ye tant que an ma maliyɛn yɛrɛ dilan ka maliyɛnya yɛrɛ ɲɛfɔ k'a fɔ maliyɛnya kɔrɔ ye nin ye k'o don ba la an bɛ fu dɔrɔn de la on a fait tout notre temps an ma baara kɛ mɔgɔ kan mais tiɲɛ ma baara kɛ mɔgɔ kan i ma fasoden ɲumanya dusu don a kɔnɔ i m'o fana taasira yira a la baara bɛɛ kɛra ne ko mun de bɛ faso kanu ko n'i taara Irisi la siya damadɔ bɛ yen jamana damadɔ bɛ yen n'i y'olu tɔgɔ fɔ u bɛ fɛn dɔw de yir'i la bagan dɔw u b'olu de yir'i la pour que k'a yir'i la k'a fɔ olu ka denmisɛnninw bɛ ka lamɔne a ye déjà k'a yira k'a fɔ ko nin jamana mɔgɔw ye nin bagan sugu in de
voilà bon n bɔlen Chine olu bɛ lamɔ ten de ne bɔra Chine i b'a dɔn ko chinois b'u ka denmisɛnninw de bila ka taa Mali yɛrɛ ambassade la ka taa Mali ka culture ɲini k'a ɲɛdɔn des enfants de 5 ans 4 ans 6 ans u bɛ ka taa Mali ka culture jumɛn k'a ɲini k'a dɔn wa b'o kɛ ambassade caman na ka jamanaw ka culture dɔn wayi parce que n'i nana yen don min na i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn ko min bɛ yen an taara Chine très disponible i b'a dɔn ko foyi tɛ chinois ka culture n'a ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'a sɔrɔ anw yɛrɛ tiɲɛnen tɛ wa u b'i bonya ni kan yɛrɛ tɛ non ni kan tɛ u n'an ka fɛn bɛɛ ye kelen maintenant an kan ka baara kɛ o de fɛnɛ kan c'est vrai an ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mais an bɛ mun sɔrɔ chinois bolo jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la ka développer ani Turki bɛ se ka mun kɛ ka développer ani Iran bɛ se ka mun kɛ ka développer sans que mara ka fɔ mais sur la base du respect des principes Kati bɛna min f'i ɲɛna fo ka taa Asimi ninnu sa u tɛ koja Union européenne jamana parce que Asimi ye ko 3 de kɛ o bɛɛ Union européenne tana ye a fɔlɔ cɛw ni cɛw ka ɲɔgɔn kanu ou bien muso ka ɲɔgɔn kanu kuma tɛ se ka se furu ma k'o tɛ kɛ Mali kɔnɔ bilen pewu a y'o fɔ bon olu tun ka wari bɛɛ bɛ don o la o ko ten dɛ a filanan k'anw ka dugujukɔrɔ ye anw yɛrɛ de ta ye anw de sago b'a la a tɛ di maa ci ma a sabanan maa si tɛ jamana in tila wa n'i y'a tila ko kuma fɔ an b'i da fara f'i tɔn wa n'i y'a fɔ o kɔrɔ k'i ye terroriste ni nin ma bɛn u ma o tɛ jouer ye dɛ o de y'a kɛ hali Mali ka constitution kuma in man u t'a kuma fɛ surtout kan min donna ba la n k'u ka mɔgɔw bɛ yan k'an ka kan in donni ba la ka kɛlɛ voilà e bɛ se k'a faamuya cogo di k'an ka kan donni ba la ko kun ka kɛ gɛlɛya ye Mali yɛrɛ kɔnɔ parce que dɔw de bɛ yen parce que tubabukan kalan min b'u kunkolo la o miirina de b'u la wa u bɛ baara kɛ n'o de ye o de y'a kɛ u tɛ se ka nafa ɲɛ u ka jamana ye parce que e bɛ miiri ni walikan de ye e bɛ jate kɛ ni wali jate ye e bɛ bɔ nɔgɔ la cogo di o la i tɛ se donc fo maliyɛnw k'a faamuya ko an bɛ taa sira mun kan yɛrɛ sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la quoi maintenant yɛrɛ sɔrɔ n'a kɔlɔlɔ fɛnɛ don yɛrɛ sɔrɔ n'a gɛlɛya o t'a ko Modibo Keyita Asimi bɛ ka min kɛ a ka girin ni Modibo Keyita ta ye siɲɛ 10 n bɛ misali 3 dɔrɔn d'i ma min b'a jira k'a fɔ ko Asimi bɛ Modibo Keyita yɛrɛ ɲɛ Modibo Keyita ye jamana mara mais a ma jamana jɔli daminɛ jamana duguma ka yɛlɛ ka dugutigiw don ba la ka laadatigiw don ba la o ma kɛ hali n'a tun bɛ kuma an ka laada kan hali n'a tun bɛ kuma an ka taabolo kan mais ka dugu jɔli daminɛ olu la o ma kɛ c'est vrai a tun bɛ collectivisme socialisme fɔ mais ka tali kɛ an yɛrɛ ka fɛnw kan a kumaw tun bɛ fɔ mais a baaraw tun ma kɛ sisan an y'o baara daminɛ éducation aux valeurs le programme d'éducation aux valeurs mun daminɛna sisan i b'a dɔn ko nin ye maliyɛn dilanyɔrɔ ya mais programme d'éducation aux valeurs mun b'a ɲa bɔbɔw ka culture bɛ yen bamananw ta bɛ yen fulaw ta bɛ yen an kan ka liste dɔ de kɛ la liste des valeurs baara bɛ kɛ mun kan maintenant an ka kodɔnnaw i n'a fɔ Njayi i n'a fɔ Iba Njayi i n'a fɔ mɔgɔ caman Mamudu Banbanu k'u wele a ye na kuma dɛ maaya ye jumɛn ye maliyɛnya ye jumɛn ye Kati an kan ka baara min kɛ bi i b'o dɔn wa an kan ka baara de kɛ ka jamu bɛɛ ɲini ni jamu in nin dara kun jumɛn na ni jamu mɔgɔ ye jɔn ye k'o ɲini k'o dɔn ni dugu in sigira cogo jumɛn mun ye nin dugu in tɔgɔ da nin na k'o ɲini k'o dɔn munna nin kɛra tan munna nin kɛra tan o tɛ k'an yɛrɛ dɔn sa wa voilà n'an m'o baaraw kɛ an bɛ ka fɛn fɛn fɔ maaw ye k'o fɔ maaw ye k'o fɔ an denw ye u k'a dɔn ko n'a fɔra ko Tarawele sɔrɔla mun fɛ Tarawele tun bɛ sɔn mun ma Tarawele tun tɛ sɔn mun ma a tana ye mun ye Jara ye mun ye jamu jumɛn ni jamu jumɛn ye Jara ye u bɛ sɔn mun ma u tɛ sɔn mun ma dutigiya kɔrɔ ye mun ye munna an ko kɔrɔkɛya munna an ko sinankunya munna i banicinin ye nin ye munna i bɛnkɛ ye nin ye munna fɔ n b'a ye da sera kuma ma parce que tubabu b'a fɔ fɛn dɔ ma ko cousin voilà anw fɛ yan an b'a fɔ min ma ko cousin voilà o tɛ voilà i tɛnɛmuso den voilà o y'i cousin ye voilà mais i fa dɔgɔkɛ den voilà o y'i frère de o y'i frère de voilà maa b'a fɔ a bɛɛ ma ko cousin a bɛɛ ye cousin k'a sɔrɔ o tɛ cousin an y'a ta walikan de la maintenant n'anw ma f'an ka segin an yɛrɛ ma de e k'an ka sow lajɛ an ka sow maracogo lajɛ bi Kasimu mɔgɔw bɛ bɔ ka ɲɔgɔn nɛni mun kɛ n b'a f'i ɲɛna bi dɔ ye ne ɲininka ko ko mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn nɛni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn hayiba ne ko n ko démocratie nana ni nin ye a tigi ko fɔ n ma ko cogo di n ko nin daminɛna Alifa Umaru Kunare ni Cɛwule Madu Konate la Alifa y'a ni Cɛwule Madu Konate to débat la ka don a ka vie privée la k'a hayiba k'a lebu k'a nege bɔ mɔgɔw la depuis o don fo bi maliyɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn hayiba minnu bɛ politique ko kɛ n'u ma bɛn a la n'u bɔra u bɛ taa ɲɔgɔn lebu
minnu bɛna min kɛ Gino tɛ bilen démocratie nana ni ɲɔgɔn hayba de an ma misali ɲuman sɔrɔ kow la o depuis o waati ne siranna ngo nin ye fɛn min ye nin man ɲi Kati mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ bilahi e mana fɛn min kɛ ne ye e t'o kuma fɔ dɔ de bɛ taa fɔ ne na ko Fɔnba e pourtant e bɛ ka Kati kɛlɛ a ye nin k'i ye dɛ e ma miiri dɛ mais o mɔgɔ tɛ bi parce que dɔ de kan ka taa fɔ ko karisa e bɛ ka nin kɛlɛ e pourtant a ye nin k'i ye mais n'an y'a sɔ ni makɔrɔni kɛ t'a la dɔrɔn a ye Gino de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ plateau sanfɛ Gino bɛ poyi de bon Gino o de tun tɛ anw taabolo ye a bɛ fɔ ko ka Gino de mara surtout ni ye cɛ ye cɛya de ye o de tun ye an taabolo ye ne ye ko kɛnɛ la cogo cogo ko sini kan ko jakumabo don ko n'a bɛ surukubo don ko n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ ko kuma bɛ kuma na ka n'a fɔ maa ma mais bi an bɛ tila ka ɲɔgɔn fa ni ɲɔgɔn ba neni ka tila k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i b'a fɔ ko fa ni ba tɛ da la bilen c'est à dire Kati f'an ka baara kɛ maliyɛnya de kan an ka baara kɛ an taabolo kan an ka bila kunna k'an bɛɛ de kun tiɲɛna quoi ne b'o de fɔ mɔgɔ na kun tɛ ne tɛ ka kuma tɛ ko ne Fɔnba ka ɲi koyi an si kun man ɲi parce que an kun bɛ situation dɔ la yɛrɛmabila de kun don maintenant n'an bɛ fɛ k'an yɛrɛ ta hali mɔgɔ den ɲɛna Kati i man ka nkalon tigɛ i den ɲɛna o mais anw yɛrɛ b'an sigi n'i y'o kɛ n k'a fɔ ko e y'o k'ale ɲɛna ka ban mais ayi n ko denmisɛnnin filɛ nin u yɛrɛ bɛ téléphone ta k'u to so kɔnɔ u b'a fɔ ko ne bɛ yan fɛ parce que fa yɛrɛ b'a to so kɔnɔ k'a fɔ non n bɛ voyage la mais an yɛrɛ bɛ denmisɛnninw dege nkalon tigɛ la depuis bi mɔgɔ si tɛ cadeau d'a den ma k'a ye tiɲɛ fɔ ayi mais e yɛrɛ bɛ nkalon tigɛ i den ɲɛna ba bɛ nkalon tigɛ i den ɲɛna fa bɛ na o b'a ka gulɔ min den ɲɛna a bɛ kɛ den kɔnɔ ko gulɔ min ko y'u taabolo dɔ de ba bɛ na fɛnɛ o bɛ malangoloya kɛ denmuso b'o kalama a bɛ kɛ denmuso kɔnɔ k'o fɛnɛ y'a kɛcogo ɲuman dɔ ye ba bɛ tila ka a muso denw ba dɔgɔya denw yɛrɛ sigilen ɲɛna maintenant e bɛ fɛ cogo di olu denw ka ladamu o tɛ se maintenant olu fɛnɛ b'a fɔ ko ja ko mama ka papa neni o de y'a kɛ ou bien i b'a sɔrɔ ba fɛnɛ bɛ fa bɔrɔntɔ hali ni fa ko k'a bɛ kuma a b'a fɔ i da bɔ kuma na fa b'i mɔsɔn i b'a fɔ k'a den o denmuso fɛnɛ b'a kɔnɔ ko mara kɛcogo de ye donc Kati f'an ka segin de an yɛrɛ ma an ka segin an taabolo ma an ka segin maliyɛnya ma c'est pour cela le programme national d'éducation aux valeurs ni ministre de la refondation a daminɛ a k'a don ba la k'a ko tɔ sɛgɛtigɛ parce que n'i nana fɔ k'i b'a don denmisɛnninw na k'a sɔrɔ faw m'a faamuya k'a sɔrɔ baw m'a faamuya k'a sɔrɔ an yɛrɛ ma Mali taabolo dɔn refondation bɛ daminɛ maliyɛn jogo kura de la maliyɛn kura tɛna koyi ne de b'a jateminɛ ko ne tun bɛ ka faso ka nafolo suɲɛ na ne ka b'o la ne de b'a jateminɛ ko ne ye service public baara ye ne tun bɛ taa privé la na ne k'o to yen n ka ɲɛsin public baara ma gouvernement ye ne bila baara min na ne kan k'o k'a ɲɛ ma nin ye jamana ta ye ne kan k'o mago to ne kan k'o matarafa pour que ni ne ye mago ɲa a la jamanaden wɛrɛ kun ɲa a la mais n'a fɔra ko min ye jamana ta ye o de bɛ tiɲɛ k'o bila ye jamana ka mobili filɛ hali n'a tulu banna dɔw b'a jɔ k'a fɔ ka weleli kɛ ko mobili tulu banna mais n'u yɛrɛ ka mobili tulu banna u b'a dilan mais hali t'o dɔw tulu ko la ka na fɔ tulu ta kun b'a la ne y'o kɛ mais u tɛ gouvernement ka mobili bɛ d'u ma u tɛ entretien k'a la mais u yɛrɛ ta u b'o entretien parce que gouvernement ta don Fɔnba an bɛna tila k'i wele tuguni sinon an ka bi waati kɔni banna pewu problème foyi t'a la an b'i fo nba i nali la i ye sujet 3 da an ma an b'olu mara ye a fɔlɔ CNT la a bɛ baara min kɛ dibi la n'anw ɲɛ t'o ye an sigi o kan i yɛrɛ tun delila k'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna hors micro ko an k'a lajɛ n'an bɛ se ka commission ta kelen kelen u ka na i kun y'o fɔ n ɲɛna mais bi su in na an na se Jawo ma k'a ɲɛfɔ a ye filanan éducation aux valeurs Fɔnba i da sera koba ma bi dɛ ani an ka du mɔgɔ bɛ ɲinɛ nin kɔ i ye fɛn dɔ fɔ denmisɛnninw u hakili ka di dɛ i b'a dɔn ko denmisɛnnin n'a bɛ bonya n'i ye nkalon tigɛ a ɲɛna a bɛ ɲininka de ko est-ce que ko tiɲɛ don o kɔrɔ ye min fɔ o ye nkalon ye mais ladamu kama ni a yɛrɛ ka ko faamuya cogo kama a t'a fɔ jamais k'i ye nkalon tigɛ a b'a fɔ ko papa est-ce que e ye min fɔ sisan o ye tiɲɛ ye mais a t'a fɔ jamais k'i ye nkalon tigɛ mais n'i ye mɔgɔ ye i ye danbetigi ye hɔrɔn ye i b'a fɔ ko tiɲɛ na n y'a fɔ n ka tiɲɛ tɛ kana k'i taabolo ye dɛ a man ɲi Fɔnba du n'a ma dilan jamana tɛ yen an b'i fo ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo pour an ka se ka bi ta wuli mun bɛ ne bolo dɔrɔn k'i fo ka tila k'a fɔ parti politique ɲɛna an tɛ politique wagati la walahi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana jɔ Kati mɔgɔ fili sunugun tɛ yen jamana ma ɲɛ an bolo an ka yafa deli min bɛ se ka min kɛ an k'o bila o la o k'o baara kɛ jamana in tɛ maa si ta ye anw de ta don wa a tɛ ka jɔ Faransi ɲɛ a tɛ jɔ États-Unis ɲɛ a bɛ jɔ anw de ye
an ka bɔ farafarali kɔnɔ an k'an fara ɲɔgɔn kan an k'an ka jamana jɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'a ye ka jamana bila nin bɛɛ sanfɛ unanimité tɛ se ka kɛ dɛ mais minnu bɛ yen n'u an yɛrɛ y'a dɔn k'an b'a kɛ an ka bɔ an ka nin baara in jukɔrɔma tintin min bɛ se min na an kana maloya an ka jamana de don a tiɲɛna an bolo maloya tɛ o peut-être an n'an kun k'an b'a kɛ an kun tɛ se mais n'a ma ya ninnu bɛ ka se k'a kɛ an ka ɲɔgɔn boloma dɛmɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a kɛ ne b'o de fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sudon kɛyɔrɔ la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dengudi kɛyɔrɔ la mais munna an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana min yɛrɛ bɛ ka sudo ka tin jamana in kun feerelen de don wallahi mali kun tɛ yen maintenant o tɛ dɔwɛrɛ ye an y'a faamuya ne ko bɛɛ ma n ko IBK kun bɛ jamana in fɛ koyi mais IBK ma fanga in mara fo ka taa IBK bɔ fanga la kuma o kuma ne kun bɛ bɔ a kama n ko a ma fanga mara a ma se ka fanga marala place de la mun ka d'a yɛrɛ ye o ma se ka kɛ maintenant ala de y'an kunna ja ninnu nana kati ninnu y'an bɔ fɛn fila ne bɛ mali dɛmɛ ka ninnu dɛmɛ ko fila de kama ni ninnu kun mana ɲanguma y'a sɔrɔ anw bɛɛ fagara e b'o dɔn ne ye dɔgɔkun fila kɛ n tɛ si n ka so u bɛ ka ɲini mɔgɔ tɛ n ta yɔrɔ dɔn ni ninnu kun mana mali kun bɛ ka bin de mali kun bɛ chute libre de la u y'a topé de donc o kama Amara Bacili y'o sɛbɛn bi voilà a ko minnu bɛ IBK wagati sanga bi ma voilà k'u k'a bila u kunna ko jamana yɛrɛ de kun tɛ yen a tɛ yen jamana kun bɛ chute libre de la jamana de kun tɛ yen u k'a bintɔ de u y'u bolo jɔ a kɔrɔ parce que n'a kun binna min kun bɛ bɔ a la mɔgɔ t'a dɔn k'a dan o dɔrɔn ma anw m'an ka politique kɛlɛ kɛ an m'an ka politique kuma fɔ an ka kuma ni mali ye an ka kuma ni faso ye ka tin k'a fɔ bɛɛ ɲɛna anw bɛ bɔ ka kuma an bɛ se ka fili n'an filila fili o filila maliyɛnw ka yafa ma an ka kuma in kun ye jamana ko dɔrɔn ye parce que kati jamana y'a kɛ ne ye de ko ye n ko ne kun bɛ wotoro de pousser ne ye wotoro pousser ka jɛgɛ feere kɛ ka ba gɛn kɛ ka saga gɛn kɛ sanfili kelen na an bɛ taa sagaw ni fɛnw gɛn anw ma maloya ka fotew bɔ ka fɛn bɛɛ kɛ an bɔra du kɔnɔ du min ni an lamɔna n'a ye sanfili y'anw lamɔ de a kun tɛ siyan na hali munna ne tɛ sigɛrɛti min don fɔlɔ min na ne ko n bɛ sigɛrɛti jɔ n da la ani ne bɛnkɛ k'a fɔ ko nin ye mun ye a ye ne ko fɔ n y'a bila n kun a ye n ka pantalon ni n ka fɛn bɛɛ jeni depuis don fo bi sigɛrɛti ka haramu ne la kuma tɛ gulɔ ma wa ni mɔgɔ wɛrɛ kun y'a yi da a bɛ ko da i kan ne yɛrɛ a kun tɛ si an ka denmisɛnnin na lamini ne ka bɔ k'i jɔlen k'i nɔrɔ hali sini ne ka kare kɔnɔ a tɛ si la ne k'i jɔlen fɛnkɛ ko t'o la ne dontɔ n'aw m'an fo ni n bɔra min na aw kama mun na an m'an fo parce que an y'an faw fo k'an baw fo k'u ka fɛnw minɛ donc vraiment mɔgɔ k'a faamuya an ta ye faso ko dɔrɔn de an bɛ fɛ de mali ye juru min don an na k'a sara sinon ni fɛn ko don kati ne kun tɛna se n tɛ la dɛ n bɛ min sɔrɔ tiɲɛ na a kun bɛ n bɔ mais n bɛ ka nin pilasi min fɛnɛ kɛ wari tɛ dɛ mais an bɛ ka jɔyɔrɔ min fa a fɛnɛ bɛ jamana bɔ na k'i fo k'a fɔ communicateurs bɛɛ an ka communication kɛ mali ye anw maliyɛn dama de bɛ ɲɔgɔn na sa i n'a fɔ i ye min fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ mais tiɲɛ mun na an bɛ ɲɔgɔn na mun kama an k'o question poser n b'i fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka jamana ɲɛmɔgɔw fo k'a sigi k'a fɔ ko minnu b'a la kɛlɛ tɛ Sogɛl ni Asimi cɛ a m'a fɔ k'a b'a bila a ma deli ka fɔ k'a ka danaya t'a kan wa kɛlɛ tɛ Sadio ni Asimi cɛ 5 colonels bɛ i n'a fɔ ko 1 égale 0 mɔgɔ kelen ko kuma tɛ yen an bɛɛ de bɛ jɛ ka jamana jɔ n b'o sɛbɛnciya k'o d'u ma ko fɔnba de y'a f'u ɲɛna ko foyi tɛ yen mais minnu bɛ ka taa kuma lankolon fɔ u kana baara kɛ n'a yɛrɛ olu bɛ balo o propagande de la hakɛto bɛ nin na salala Mamadu Salim k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Abubakar Sidiki Fama min ye CNT commission santé o ɲɛmaa don parti APDM ka taa fara Korema kan o bɛɛ lajɛlen a b'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fana jɔyɔrɔbaw b'a bolo an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an b'a dɔn k'a fɔ baara ka ca aw bolo aw bɛ écoute la sisan kuma tɛ loi organique caman b'aw fɛ yen aw ka fɛnw mission fana bɛ senna dugu kɔnɔna na ani maaw bɛ taa don o don e yɛrɛ ka bureau ye n'i ma banja dɔ ɲini mɔgɔw bɛ don o don an b'i fo fana parce que i ye document caman fana d'an ma an fana ka se ka jamana in dɔn i yɛrɛ bɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ ka document baw sɔrɔ i bɛ k'u d'an fana ma a bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baaraw la an b'i fo fana na Keba Jalo ko baara ɲɛna Falaye Keyita an b'a fɔ ko k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 9 kunnafoniw an na olu di aw ma a k'an bɛn Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn sini. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, ni aux États-Unis, quoi, bon trop. Eh mon âme. Eh ben, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils.
ne yɛrɛ ye n ka kalan kɛ yen. Mais an b'o ko kɛ cogo di sisan? Ayi, an bɛ taa EDUX la. EDUX? Oui, EDUX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EDUX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EDUX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57